Bismillah Maliactu don kibaru kɛnɛ kan bi alamisa ye n'o ye Février kalo tile 18 ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibara minnu b'an bolo ka don kulo kan o de ka fɔ NIAFUNKE ale ni SÉGOU mara la yɛrɛ ka fɔ ko su fila yera yen yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ji la ayiwa kibara minnu sera ma o koɲa la olu yɛrɛ na ka fɔ ko NIAFUNKE ko Février kalo tile 14 kɔnɔna la ko muso dɔ bɛ yen nɔ ko n'a si bɛ taa san 40 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la ko o su yera NIAFUNKE ba kɔni na ayiwa min ye sapeur-pompier mɔgɔw ye olu de kɔni kɛra sababu ye ka nin makofɔlen kɔni su labɔ ayiwa o y'a yira k'a fɔ ko nin makofɔlen kɔni su bɛ sɔrɔ ka mɛn ji la ko a bɛ wagati jan kɔni bɔ ayiwa hali bi o don kelen kɔni na ko SÉGOU ko cɛ dɔ fana bɛ yen nɔ n'o si bɛ taa san 50 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la ko fana su yera ji kɔni na an b'a yira k'a fɔ ni waleya ninnu fila si ma kɛ yɔrɔ kelen kɛra NIAFUNKE ani kelen kɛra SÉGOU ni makofɔlen ninnu kɔni minnu su yera ko o somɔgɔw kɔni kibaruya ma dɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ u ka yɔrɔ kofɔlen kɔni sumarayɔrɔ la ayiwa ko hali bi ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a dɔn min kɛra sababu ye ka ni makofɔlen ninnu kɔni fatu ji kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka don kulo kan o de ka fɔ Kadiolo ko yen kɛnɛyaso maaw ko minɛn dɔ kɔni dira olu ma walasa u bɛ se ka coronavirus bana kɔni kunbɛn cogoya min na ayiwa kibaruya minnu sera ma olu yɛrɛ na ka fɔ ko min ye Février kalo tile 16 kɔni ye Kadiolo kɔni lamini na k'olu ka kɛnɛyaso kɔni ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ ko nin ye dɛmɛ ye min bɛ kɛ sababu ye k'u dɛmɛ kosɛbɛ coronavirus banakisɛ kɔni kɛlɛli kɔni na ayiwa ko ni dɛmɛ kɔni bɔra cakɛda dɔw de yɔrɔ la n'o ye kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ ye n'olu sigilen bɛ an fɛ yan nɔ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kadiolo mara kɔni na ko o kɔni tɔgɔ ye born one time ko olu de kɔni kɛra sababu ye ka ni dɛmɛ kɛ ko wa ko olu kelen kɔni tɛ ko sabula dɛmɛ in musaka kɔni bɔra min ye kɛnyɛrɛye cikɛda dɔ bɛ yen nɔ n'olu bɛ yan ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni kama n'o ye chef de titre ye ale ni Kanadakaw ka gouvernement olu de jɛra ka nin baara ɲuman in kɔni kɛ ka di Kadiolo lamini kɔni kɛnɛyasow ma ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin dɛmɛ ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ k'o de ye k'a fɔ ko min ye safinɛji 294 ye ani ko min ye gel ye ni o bɛ kɛ mɔgɔw tɛgɛ la ko o 222 ko ani masque min bɛ don nun na ko o 824 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ k'o de dira ni mɔgɔ ninnu ma ayiwa a yirala k'a fɔ ko ni dɛmɛ ninnu ye ko o ye Kadiolo a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɛnɛyaso de ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka don kulo kan o de ka fɔ Youwarou ko sunkurunin dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale kisira binganni wale dɔ kɔni ma ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu yɛrɛ na k'a fɔ ko min ye Février kalo tile 11 kɔnɔna ye Youwarou dugu kɔnɔ ko nin ye musomanin dɔ de ko ale si bɛ sa san 14 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko ale somɔgɔw de kɔni tun y'a ci wulada fɛ nɛgɛ kaɲa 19 wagati ko k'ale kɔni to nin ci in kɔni sen fɛ ko kameleni 2 kɔni nana ka na s'ale ma min ye k'a ta ka taa n'a ye ko u ye nin dennin kɔni siri de ko ka taa n'a ye a ye tuma min na ni makofɔlen ninnu kɔni bɛ ka taa ni nin dennin ye ko u n'a donna kolon de kɔni kɔnɔ ko u bɛna ji tigɛ n'a ye ko ka taa n'a ye nka ko fɛn dɔ de kɔni ye nin kameleni ninnu kɔni nasiran ko a jalama de kɔni tun bɛ ji sanfɛ ko o de kun na ni kameleni 2 kɔni bolila ka taga nin dennin kɔni to o kɔni kɛlen ye ka ban ko mɔgɔw nana dɛmɛ don nin dennin ye walasa u bɛ se ka taa n'a ye so tuma min na ayiwa nin dennin kɔni sera u ka so ko nka an bɛ wagati min na ko bi maa t'a dɔn nin kameleni 2 ninnu kɔni ye mɔgɔ min ye ko nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ayiwa kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka don kulo kan o de ka fɔ Mopti mara la ko taama mobili dɔ bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ ale ma bittar express ko ale kɔni ye siraba kasara dɔ kɔni sɔrɔ ni maa 3 kɔni fatura ayiwa kibaruya minnu sera ma olu yɛrɛ na k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen min ye Février kalo tile 15 kɔni kɔnɔna ye ko Banɲagara ale ni Seware kɔni ɲɔgɔn cɛ ko taama mobili kɔni tun bɛ ka taga ko a sera dugu dɔ kɔni ma ko n'o yɛrɛ ni Seware kɔni cɛ ko o bɛ kilomɛtiri 26 kɔni bɔ ko ni taama mobili kɔni binna ayiwa ko o binni kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maa 23 de kɔni kasara ni siraba kan kasara in kɔni na ayiwa o kuma 23 kɔni na ko maa 3 bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura maa 20 bɛ yen nɔ ko olu joginna maa 20 minnu fana bɛ yen nɔ n'olu joginna ko maa 11 kɔni b'a la ko olu ka joginni kɔni juguyara kosɛbɛ ayiwa ni joginni ninnu kɔni kɔfɛ ci bilara Mopti sapeur-pompier mɔgɔw ma olu kɔni y'u sen fa ka se nin yɔrɔ kɔfɛlenw na ka na banabagatɔw ta ka taa n'u ye Mopti kɛnɛyasoba kɔni na ayiwa k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko ni banabagatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛyaso la ko wa hali bi maa kɔni t'a dɔn nin siraba kasara in kɔni sababu bɔra min na ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ayiwa an balimaw ni ne tun ye an ka bi kibaruya ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn dunan na